Maléon, no an bɛ maliyenwu jira bɛɛ la kaa fɔ fɛn bɛ bi dimansi kunnafoni la n'o bɛnna ɔkutɔburukalo tile mugan ma san 2-3 ani mugan ani naani dɔn maliyenwu an bɛ waati min na sin ani kɔrɔdi nɔɔri olu kɛlen don kaa kalaya kaa da amɛrikɛw tɛgɛ amɛrikɛw bɛ yɔrɔ min na bi u t'a dɔn u bɛ min kɛ maliyenwu amɛrikɛw bɛ yɔrɔ min na bi u ɲɛ n te ko la tuguni paseke amɛrikɛw b'a la ka kuma minnu fɔ a bɛna bonya an da bɛ na s'an ma k'a walawala mɔgɔ b'u ka faamu ta sɔrɔ a kɔnɔna na dɔnku maliyenw n'i ye tali kɛ zelenski tun bɔra ni hakilina kura dɔw ye ni a tun y'a bila bɔlɔlɔsira kan fanbɛɛ fɛ dɔnku k'a jira k'a fɔ ko yukɛrɛ ni bena seba y'a sɔrɔ ilisun kan a tɛ mɛn maliyenw ja zelenski ka ni kuma a tun ma fɔ ten gansan zelenski tun ye tali laban dɔ kɛ a ni mɔgɔ caman ka ɲɔgɔn ye donc er Do femye zeleski a kan yonwenye laban o temena ane Amerike yon yonwenche. Do femye Amerike yon ka lakana souye. Olo tounye poumakan do takan nyeshin zeleski man. Nip poumakan mounon koson, zeleski toun digi fara. Zeleski ere toun akli lafya radeja. Ka ira ka foko, nip lankro amin, gilem fle olouman. Amerike yon fe. Do koube nake savabouye femye ikrenye oube nase bayasro irisoukan. Malè yon dja, ou tou yon kouman bak gansan, ou tou yon kouman fwe. Malè yon ambouran yon kalam atro di. Malè yon wati minan femye zeleski, kouman be na temen, anaka cheb deta major nin yon antye min trokou sirski. Malè yon wati minan nin kouman be na temen, kouman temen nan ou nin yon antye gindo kon nan nan plan dilem koufe. Klef la, don femye zeleski, anaka cheb deta major koumana sirski. Don malè yon ouwe moun e fo, paske femye... Komunikasyon nabe temen a radyo fe akap do ka fo akera djen fan fan irisou klobala. Malen wati mina zeleski ane siriski be pman, zeleski pouman amerika fo ko irisou taj satelitye. Zeleski pouman amerika fo, koni be komunikasyon ken ni be kuna foniti mwoma, do ni abe pase a radyo fe, do ikera djen roro ko irisou bisega lamen. Malen wati mina zeleski abe pman akachev deta major fe siriski. Do fèmye irisou klo tume puma bela, do fèmye zeleski bora kanemisa puma taka nyeshin siriski ma, do ka ira siriski la ka fo, ko fèmye plan kwa mi na dira olu man Ameriken fè, jaa ko plan yere ko tokajen do. Ko jaya ko fèmye ni olu tume jigi seme plan na, do ko ou tume jigi seme fè na, ko ala kachide, ka telina ka chide kou mason ka kouta ni, douswe ou mason ka kouta, pase kou seba ya bubolo. Do ko olu ye tan min ta puruke ka se ka plan yen k'a labaara ko kɛra sababu ɲuman ye olu ma ko sinɔn ko yankuma tun t'a sɔrɔ ukraine bɛ balolen tuguni ko yankuma tun t'a sɔrɔ ukraine bɛ dugukolo sanfɛ ko irisiw tun bɛ olu ka dugukolo k'a bɛɛlajɛlen wuli ka bɔ yen maliyenw fɛn min ye plan kura min n'a dira olu ma a dira jɔn de fɛ amerikɛn ka minisiri min bɛ yen n'a sigilen don o ka lakana so kunna n'a, na tɔgɔ ko lloyd austin dɔn maliyenw an nana ye k'a fɔ. Ale ni zeleski ou bora ka nyo gwenye, do Amerike yon bet ro la, Ikrenye yon bet ro la, Eropeyon bet ro la. Do femye Lloyd Austin e abora ka ira zeleski la. Do ko plan gwa dobe oulo bolo, Eropeyon bolo, ka di zeleski ma, ko plan mi nin tit roti ala. Plan mi, zeleski bse ga bote li la fan berfe. Bolo losre ou kan ka ira ka fo, ko Ikrenye se bayas ro, irisou kan deja. Ko al nas ro, kele ere ma dam ne folo. On a plan direct à la barre au Madame Neflo. Donc on fait bien zèle ce qui a kabo a kafodier bien à l'Irénie c'est bien sur les ressources. Ikrén connaît nana. Malheur on fait bien zèle ce qui a borak a Qu'on a sur qu'on est américain qui défend chez. Qu'on a sur qu'on est américain qui l'acanassou. Donc aux américains qui c'est et là. Qu'au diable parce que américain qui les amewati mina comme ça pour fuiter voilà. Parce qu'on a sur qu'on est américain qui l'acanassou. Ka fokon ne Amerike yon ka lakana sou nye mongwa bay. Ka fokon mongwa mounye plan di olouman ko atonga chan. Do fomen Amerike yon ka jenero chaman toume akene kan. Ou ka ofisye ba chaman toume akene kan. Do oube plan di olouman domina. Ou ko Amerike yon man, ou ko e, ikrenye yon man. Do kou kata, ou kou hakili lafyan. Ko plan ming di len flen yon man. Kou nou ake aket wola. Kou fos tato irisoub se ka biou katouni. mais ko fɛn mi, min balila olu la olu b'a la ka plan labaara waati min na plan yɛrɛ bɔlen don a sira fɛ waati min na plan banna waati min na a tɔ tora plan yɛrɛ baara ka daminɛ olu nan'a ye k'a fɔ irisiw ye ko dɔ kɛ olu ka jamana kɔnɔ min juguyara ka tɛmɛ ko caman kan olu ka jamana kɔnɔ donc olu ye plan-plan kɛ donc fɛn min ye vlamini putin de ye k'u nana a bɛɛ tiɲɛ donc ko o do kɛra ko ye olu bolo ko min balila olu la kosɛbɛ.

Don malyon femye Zeleski wati mina abala kanifo akacheb deta mazoryena atouman Amerika fokou arajola kuma do. Pase arajola kuma e kuma e minbe temen keleke chewni yonche, donan temena keleke chewni yonche, don femye e, ni olu eren damate don mwashi te amen. Men Zeleski ganen kuma ka nyeshin shiriski man, don femye akera kuma e ni irisou ya lamen, don ka klatouni ka punafouni, ka bla ou ka bolosra do sanfe. Don Maleon akera kwe ambe wati minan, nin zeleski ni Amerike yon ere ou diminen do yon konkro ambe wati minan komisan. Don Maleon ou konnena de la do femye zeleski akou femye ou ka seginkok ou twenye plan moun ou ta kafokou ou nan nyeshin yon roushou makou ga seginkokou a plan kate marchetouni. Pasekou al nou yon ref kakoutena se bayas ro. Maleon ou bala kanifo gindo konnena nan ou nin yon konche men ou ta kalaman kafokou ou li bulen do. Don okoroba ira ka fo kou Amerikyon Bura ka plan laban min douman Don femye kou amase ka man gwenye Don okoroba ira ka fo zeleski ba fe ka fo djenye nan Kou Amerikyon desera Kou touwa tou bolo Kou tounbou dadron de bolo Men kou nanfura kou anata chenkenekan Kou chente Amerikyon bolo Don maleon femye zeleski Obe dusukasi konon Anaka kelege che ou Obe nimisa konon Obe dusukasi konon Pasanbe wati mina Ota don Obe nake touwa mina Feme, zeleski nou nou e do beyoron minabi, maliyon do sukasi boukan. Maliyon o temenem kofè, amenadou kure disid, ane shin, olou kelen do ka mounetaka, nye shin, Ameriken wman. Pase maliyon ananay ka fo, Shijipin ale Borakaira ka fo, kou ale beyoron minabi, ale kaladen do, kousou matu oti, ale la trounen. Ka fo kou kma bè, olou ka bo, kana Taiwan anserkle, do kak la trounen ka do. Do kou oti, olou felakou e trounen. Kou ou kan imbol labayn, Dok chifenjougou chifenjougou bou boulou, abe shin ngono, abe djemana were ou kon nanan. Dok ou kelen do ka besgi a kele gen boulouman. Dok feme ka ira ka fo, do ni adam nenan, ou chifenjougou nou nou bebse ga chitou amina. Dok ou ok mwen mwen, pouke ka Taiwan ere, do ka abo djen re karti kan. Dok Taiwan ere, ou bena silin Taiwan kan, a temen ka jo. Kom anka kou makorou temen ou kon nanan, aton a ira ka fo, kou Taiwan mena chika abo djen karti kan. Do feme, ka jot koni, ka sinwa de la ki ga ou bla asan fe. Ko barade be na damnen, ambe watimina, kom san. Do feme, akou tifendjou mounon la benen do, mounon sigilen do sengan, mounon perennen do, ko Taiwan ndoronte. Ko pase koni, akou damnen nan, ni Ameriken kou koube nan, koube bolikana. Feme lendo, talike, do feme, ou tifendjou mounon fene bla len do, Ameriken yen. Do koni, talike, ou lou be na tifendjou do bla. Do feme, ou tou ka djemana kono ka nyeshin Ameriken wan. do kou ate dan ou dronman oube tla touni femye Taiwan enre kon nana oube tifenjou do la Taiwan konon ka nyeshin Ameriken wman. Do Shijipin nkou ale be yoron minabi ale prenen do shounin kle do kou akale alen do sou matokote ala touni ka foku bena seginti koko abe Bali ale re Shijipin nan. Ka foku sin mena seginti kou mabwala kabe son ga Bali ale Shijipin nan. Do temen enko fe, do femye Kim Jong-un ale fene mbora akman nan mais kimjɔn kun yu ka kuma ma jayan kimjɔn kun yu bɔla ka dakuraya fila fɔ kayira ka fɔ ko n'i ye tali kɛ olu ni kɔredisili ni ɲɔgɔn cɛ olu tun ye sira fɔlɔ tiɲɛ mais k'u b'a la ka tiɲɛni dɔ boloda ka ɲɛsin kɔredisili ma ko parce que k'u te kuma mɛn ko tiɲɛni mi barika bɛ na bonya kosɛbɛ tiɲɛni mi ni kɔredisili yɛrɛ o bɛ na nimisa kosɛbɛ.